Mifa prediction jabrani filebɔgɔ aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi kari mai kalo tile 12 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni bolodi ɲɔgɔnma min anw ka jamana ale ni Chinois jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛyaso min bɛ anw fɛ yan nɔ n'a bɛ wele ko hôpital du Mali. Chinois ye olu la nisɔndiya kosɛbɛ ni fura caman ale ni kɛnɛya minɛn caman ye. Amanto yan nɔ an bɛ taa Niger. Fɛn min ye Niger finitigilakaw ye olu sera ka dankari banbagaciwale maa caman na tarata tɛmɛnen. Amanto Niger an bɛ segin ka na anw yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu kɛlɛli ale ni banbagaciwale kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔ. Fɛn min ye anw ka jamana finitigilakaw ye olu ye mobili 3 minɛ. Mobili 3 min kɔnɔna na bagan sonyɛnen kun bɛ a kɔnɔ an sɔngo dugu kɔnɔ. Amanto Mali kɔnɔ an ma sɛnsɛn ka se Ameriki. Fɛn min ye Ameriki finitigilaka dɔ ye ale bɔnɛna nin na ka sabu kɛ polisiw ka jigini a yɛrɛ fɛ yen nɔ. An bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ. Fɛn min ye anw ka finitigilakaw ka kunnafoni bulon ni ale bɛ wele ko DIRPA. Ale maa ɲɛma n'o ye Sulemani Danbele ale ka bɔli dɔ senfɛ anw ka finitigilakaw ka kalo 2 baara a y'a yira k'a fɔ k'u ye sebaya caman sɔrɔ ani ɲɛtagaba bɛ ka don a kɔnɔ. An m'an to Mali kɔnɔ an ma sɛnsɛn ka se Côte d'Ivoire. Ivoiriens ka jamana maa ɲɛmakɔrɔ ni ale ye Laurent Gbagbo ye. Ale ka parti maaw bɔra ka yira k'a fɔ kalatafili min bɛna kɛ san 2025 ale bɛna kɛ o cɛbɔ ye. Nin de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. An b'an ka dibila baarakɛla fo su ani tile an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.